Shirambiti Barababa Bahubali. I want here Anglo Day Munu Nyani Kati Andy Sanchama Yakara Woka Dongani Woka Bichani Nene Chudledo Mungolu Kofe Alnuasro Louis Sankemeke Numara Gamanga Mabala Civilization Foi Mabala Wallu Mongoluka Sankeme Konana Vedalu I will got Kavo Kofam Munalubi Muzi Koluga Ora Ayufa Ayufa Jamai Fana Ayufa Kofam Yesue of the Kachinaman of Petromina Semi Yanamai of the Yabos Petromina Ningara Drongela Mambai and now your chairman a minute. And we my bad Joliet, on total my Joliet. Ayuba Maharani Jansi Netru. I work out, and I go find out money, Masamudi. On Machamboju, on Toy Joliet. Near Carlos Sabayami Kelela. Now, I'm Italian Kelly, Cinema or Anto City, and if I'm a Swatandra Porata ni Maravi Mother Bit. Nani Masamuk Manaka Chala, Sunolantura Tamiba. Kadungara Jodi Nyama Masamusoi Jansi Lasmimbai. Kojasa, Okausa Malu, Aunaso Gosa, Gonyai. Ekomune Bina Anka. Only another. Kotoa Kelesa. Kotu Volunteer de Abali. When you come on a be for Sokodu, you couldn't be on a be or what a Sarafude. What a Sarafu? Abi will draw me a Matugo Matilla. I will allow you got like a sound. I will do a play. I get a Urupama Goody. Magapita. I go dear Jay. I go got Sale Wulane. Kawulan in 20. A Sale Wulula. Guy Yanamayata Uncle. I get a test my melody. You go. Sampi puttade Akashi temenga Kassa Kawulo Onye Yogi Amanyina na kungo Kelege chedu Chegele to commando Onya solo kapo kunanga madedu Ko fitna yeledu Ko ko tienye dadu de Sheria narasina Ready Baba Bahubali Awolola onye katlaga sa onye Asale wolola ainyana mata onye Nosambalegadu Jayaramireddy Kasa uduna pakata po mingera Anye dinga nyana maya ninga kolosi Masake ya kolosi no modelu Petta kuturidaru biddalaku janmaniste Uyala nae katanae dukujauna Kaka demtena bela jelela Kakala, Masaka Chula, Kaka Sopa Semandla, Sabula Puru, no Yana, Abedine, no Siena, Benjamin, Allah Kama Musuka, Bella Jared Lakapa. Benjamin Kama. I was senior Sigama. I want to go to Bangama, no Palegari, one was a minute to live. Anyadoka Bogabina get fed by Anye, Tabulana Nakama. Fembe Iralala. Duguin Tabulo Iralala. Masata Bulo Iralala. Nindo in another Sima ready. Ah, I Anglo Count Chamanfa. Count Chaman Glo Jula. Komungera.
kuye muge తాత ako muge చంపేశారు muno bufa తెల్లవాళ్ళ పాలనరా ako ko anglo do వాళ్ళని ఎదిరించిన ubia ube ka on de mala setani పాలేగాళ్ళు కదా ako bisa ke chugodi olu bisa ka bufe chugodi kana on fire తెల్లోళ్ళు మన దేశంలోకి వచ్చి మా అధికారాల్ని తీసి ko onga ora ta mulu de వాళ్ళ తుపాకులకు భయపడు wa amen ne lata ugeme ka do kusa do ye sebolu de ఏడాదికింతని వాళ్ళేస్తున్న ముష్టి తవర్జీకి kan woni ta do amage chugodu ka men ko into ala de made ko sebe masainde సులుగా చస్తూ బతుకుతున్నా aw men jonya inde la de బానిసలుగా బతకడం కంటే ay ko ngana so jonya ma తాత ne ben jonya inde bla సకల శాస్త్రాలు సర్వధర్మాలు ayo fo do mi ay kuma mi no buena bela jelema దేశమంతా తిరిగారంట una na nayi onga doni bafi తెల్లోళ్ళు మన వాళ్ళని Suami ఇలాగే guruji. చంపుతున్నారా? ako mun anglo be anfa అప్పుడు తెల్ల అబ్బో వాళ్ళని బాకే. చంపాలి కదా ako ne fe ku befa చంపాలి అయితే నన్ను ఆశీర్వదించండి ako ne tina so నేను వెళ్ళి వాళ్ళని jonya ma చంపేస్తా. o ka kele na ble నువ్వు ఒక్కడివే ఎంతమందిని చంపుతావు ako ikele ma kele ko ti foye 10 మందిని చంపుతా వాళ్ళు వేల ako ne se ku chama fa ako fokalite నిన్ను వదలరు kono kulu jele be bifo Chachipoto. fenge femi bilaba fenge femi metu ko చావడము ముఖ్యం కాదు nafa be mina oke గెలవడం ikala ముఖ్యం. kodo yeli గెలవాలంటే యుద్ధం జరగాలి ni bi keleke అందుకు నువ్వు keleka kuna keleke నీ kubai చుట్టూ ఉన్న వాళ్ళంతా alu ite నీతో doni na kuma bike వాళ్ళంతా నీతో doni mi memulu madima iti ma gwansanye wai na na kama wai joda be anwani dugu na lafiya la de నువ్వే ఒక యుద్ధం కావాలి mi yelema me doni dima me kele dima అది నీ ఆయుధం కాదు ఇది ne suami నీ ఆయుధం ko donta me ji doni dima ka kele doni dima nunu nguma ngo chekele toko chamanje suami puraji haini bela jele dama నరసింహ narasima నిన్ను నువ్వు గెలవాలి ai ji doni soro ni ndo ina ango suami be ఫస్ట్ ఇండియాలోని కొన్ని ప్రాంతాల్లో ai wa ko enu ko ni ube yini ka geleya do ali ango taxi ko la పరిస్థితుల్ని anga maude bla ma gelaw katati dugu nu kele la suno ai wa afo ade gelade anga dugu ban nu bela jele la kama ఈ bla bela jele భారతదేశాన్ని kamno బ్రిటిష్ kera సామ్రాజ్యం anglo den nana kana digi anfe దోచుకోవడమే వృత్తి ధర్మంగా Uma duguba dugula. దోపిడి దొంగలని ఉన్నతాధికారులుగా Uwe dugu chama badeta. తరలించింది. kama baut la kasika bela jele la anga taxi kama anga nafulu kama anga sanu kama anga jamau kama ఆ కోసేబుయే. రక్తసిముకల ప్రతినిధి కోక్రేన్ అఖండ హా, అదు అమను గాదే. భారతదేశానికి ఆయువు పట్టైన దక్షిణాదికి బయలుదేరి uwe dugu chama teme కానీ అక్కడ పౌరుషాల పురుటిగా కలపు అవును, ఎరినాడు. ప్రాంతం ఒకటి ఉందని చీకటిని చీల్చే రేనాటి సూర్యుడు kala dugu chama laje అలాగే అక్కడ ఉదయించాడని వాడికి తెలియదు. ningana usigi ఒకప్పుడు ఆ సీమ 61 చిన్న anu aso రాజ్యాలుగా dugu nungume విభజించబడింది. dugu babe ఆ biworo రాజ్యాల ani keleko సామంతరాజుల్ని gawya bela పాలెగాళ్ళని jele mine పిలిచేవాడు. no e palegar dugu ఆంగ్లేయుల bela వల్ల jele వాళ్ళు angleu అధికారంతో usigi పాటు sigi sigi sigira ne ఐకమత్యాన్ని dugu కూడా num bela jele la పోగొట్టుకున్నారు. anu aso అబుకు matake bau kume రాజ్యాధిపతి abuku araju ale kume dugu badola పాలెగారు femi e వీరారెడ్డి, vira iredi ale bela కర్నూలు usigi me dugu పాపాకాలు, badola ఇలా femi e kunroli వేరువేరుగా ale de ఎదుగుతున్న baba 61 మంది kan ale de పాలెగాళ్ళందరినీ nim bela jele ngala ni ఏకం anga oroy చేయడానికి జాతర kasoro ka జరిపిస్తున్నారు. laba ఉయ్యాలవాడ kana kopale kar నరసింహారెడ్డి. onga chekele togoma osi anga chekele togoma skime dugumina no sharia narashina ready barababu baba bahubali స్వామి ego swami నరసింహ ఆంగ్లేయుల ai wane వాగ్దానం dengo ni nyene je bali organize సాధ్యం అవుతుందా? aye dugu bannu masake ube wele ego kana joro ni denyi అతను కారణ జన్ముడు den na nakama den suga diledu ఒక చేత వేదం den mi fendo పెరిగడం అనే బిడ్డ den nana ankama ఎవరు ఆపలేరు anga lafiya bi bo den na na e femi ndamine masai ba de
ko se alatai mami mana ja abado dima asuga diledu narasina redi sharia chienya dado hani lashmi nyene je bayina on bora dugu bela kana ko jama sigi meki kono lashmi me fe ka jigi la abe ji fe undeli nyene je teme ko nyumana gaye maide ne joni ejila ebe muna jeneba neko kramo mogodo bijina wa mogodo goni anga jetige goy nyene jende abe jide la ka jisigi foundeli nyene jete mego nyumana kale binana kili jidi gorodi ko masanyi dunia chama kalfala ma gwansante atugo narashina ready dugu bi woro ni kele afama bele tele kene so ami nyombo ni nyonga dine hange meka boya bele jeleta kadi papa kanima dine babulu la me bele bele du kale kanga nyamai ho papa kan aire kene so ko papagano ko boya itai yana ngani nyana jedumamba intemelite తమ్ముడు నరసింహారెడ్డి తెగువతో awonare smaira di ka do ka yale de ni nyana je bayin labe ko me musa indeli asigu ko nyuma anawulu ko nyuma kan kisha bashi bela jelema ala ko mina ka ala ya ko so jaragani ni ivukuye ani bazi ఈ పోటీల కోసం ha agogi mai kunara sima bina ni to duma tade pubuku ekodula జాతర జరిపిస్తుందేమని నరసింహారెడ్డి agonara sima bi tokota ongon ఈ ఏర్పాట్లో మనకు భాగం ఉందిగా agogi tinyana je na fula ka ba erela అది సరే పోటీ agonye be koina నరసింహారెడ్డి agonara sima bi tokota ne afie pubuku edale de koina agone kododla జరిపించారు మారెడ్డి పోయి తీసే కని tokoti ya mbali ఎవడు గెలిచిన వాడి భజన agogo fema bali జరగాల బసిరెడ్డి nyekodo labe kano fone ko mere agonye kodla abe malo ni koina tani china wa atuko ko bili nyabla aga fenju ko ke misuga mi vena febe beni koduma nchie ma bela jele chie నరసింహ స్వామి దిగొచ్చి aka toko nyuma mi kabulo toko jumi narasima redi ne pubuku ko బుల్రెడ్డి మందు కొంచెం ఎక్కువ కలపరా ఈ aiwa koko ri mami ede bili redi ai bi yoro bla jona లక్ష్మి నిన్నే ఎవరిని వెతుకుతున్నావు Lashmi dabali banedo aw ya soro ko agili nyuman tigi ko e aw ma fitna yele ni ko do mali ay dibi narasima ayaye ka bo okuma ay ko mi misu bi na le a bagagiri
Lasmi abawledo koni jemi nana kilin la chugu ima ko yosa ko mishu bi ga dinga ba kono laba e kulweda ajugu vle baze ani ubuguruju nimbe nyama baude ko da ma ti jabe Nindwena Sharia emishuka Israel ma Puvukuruju Benin no minana asona ka chalagina చూశారు కాబట్టి నిజం తెలిసింది ede fulake mishuka jila సరే kamai జరిగింది ko ainin ko blati anyira da makudu na kira ka ba kira ఒకరోజు కూడా మన తోట ubugu ayara jutui వదిలేయండియ్యా Allah surale nodo వాళ్ళ రెండు anyira da madu anga yafa mangani ko imblata angata kwati kati bekijo ayato ఇక్కడ అతను ఒక్కడే పాలేగాడు కాదు alekelendi nyamaya ampe nyamadi ya ప్రజలు కూడా ఇక్కడే ఉన్నారు nini nanyu ngona kera ma bada made bia ame feti de చేస్తే ప్రజలైనా ఒకటే రాజు అయినా febe bina na chieli ni ma yake ibi nyangata ni ibi yafa deli jama fe ma bada made bia ఏం మాట్లాడరే మా నాయన చెప్పింది న్యాయమే కదా e ka afa ga yafa deli చెప్పాల్సిందే అవును చెప్పప్పుడు చెప్పాల్సిందే ibi yafa de deli ni yafa ta antiso oya iye nyamadi మన్నిం పడగటమా kwa dusuka boma ishika bilo ga pubugu తల తెంచుకుంటాను ako ne ben yere fa కానీ క్షమించు lebo korodo yafa yi anni nodo పాపా ఖాన్ ako papagan atoma ఇప్పుడు ఔకురాజు తప్పే చేసి ఉండొచ్చు ako ubradu ayi fili de ke గ్రామాలకు పాలకుడు ako dugu biolo vlade ba kele mulu అన్నది నిజం ma bade do ఈ దారుణానికి filibi masoro adamade ya ko nana తనకు తన ప్రజల మీద ప్రేమ abaka maufe ఆ ప్రజల్ని చేసిన మంచి O kama. ne rebina yafa maka yafa dele a place la papagan mboya kama dine koso ay yafa ma నరసింహారెడ్డి ha ko narosima redi ne kabako so నువ్వు నాలో మంచిని చూసినా నాకు నచ్చదు iyere fe ye ma sebe ya bakene ఇది అసూయ కాదు gane kile alimbi la de anu asoro die ma di boya నాకు ఓ రోజు వస్తుంది నరసింహారెడ్డి akwa mi yaso do la mini ni tikele నువ్వు ఉంటావు క్షమించే స్థానంలో yafa manode నేనుంటా ne yafa ke fugari adi akwa ne turge ఈ మట్టిలో పౌరుషం ఉంది nafa be nani yampadi enne jeme dugukolo indila anga nywanganu anga ke nywafe suno ma kwanza umenta దేశం కోసం చూపించు na manyankanu నీ ముందు తల ఉంచుకోవడమే కాదు anga dugukolo tikantai kono kuli jele be people anga dugu ya bla anga duga ja afa so ka ja dugu kono sona okela niso jia bai anga swami guruji asigi me doni ngala baminga ome masai fobi kayira ko na fate juguyala wa doni di ma balisa ala de
jana uma min soro bengo no na kanto soro be maliala abada amake nwafe on je ma mpa ine na no ya ngadu golo ka foli di chegele to ko cha mama ana ke nyo fere no ke la mo be ki fe ki yere ku fe mo bi ka ne ana ni so ji ani yo nga ere ana sirambla ko sira e fu ari ata ma ji kana so jonyama kani jigida maka Nini jibida maka, nini jibida yera kunga. Onya eka boko bolo kele koji belaka. Lashmi Oya so yo boko ma jugu tise ko gana ma be are la ba tise de yen jawabu chebutaura phalana pakko devadante ee mannega ittarni kannadani anara nijamante nuvu bagunte amanga lafiya fe amanga oro de ko ande ngama amode ngama ambogolo kama ko mayere Menterufo, kanje nyogofo. Awo sini yesiri plani, no e awon donye, no e awon donye, no e awon demu. Ko jana uma min soro bengo na ko soro be malala na de nyange on je me fen me na we on bande we on ma du ko le on ma oro on ma tine tu ala jana ke tasma yele ala ke fitne yele ko do mbali ay ci bi bele on ma fitne yele Haragachari. Agwa be embogola abi erion pake. Ata yele bologo. Ama banglewele. Abi joala. Madras lekras పంపించు. Aga erion, aga nani yon flagya. అక్కడ దాకా వెళ్ళాలనే ఇది. Agwa nyebo jonya ina bi ba ti ముందు me. అసలు జాతర. Ni ko daminedi. Hani Lashmi. Mauga jate bora ka nyene je ina ko sobe. అద్భుతం Akwati temenika. అది మాకు తెలుసు. Ako ne adon bi siwo. లక్ష్మి గారు Ako Lashmi. Ika don kai. ఏదైనా కొత్తగా Ga ni ma yele ma do ni do ala ఈ de. లక్ష్మి దేవుడి కోసం Ako ne bi ఎదుగుతుంది. do ne take ma igoi. Ne bi do ne dine di. ఈ మనుషుల కోసం కాదు. Ne take ma kele. కూడా Ako amunu yo dine inganu. Am bele ba ayele ma le fe do ni. O manga ki ma bashi. O bele bi ka. కళకి ఓ అర్థం. Kenya ni ndo kai akola. Ni ya famu abi jani.
mama deli ka nin ɲɔgɔn fɔ Lasimi ye dɛ a bɛ miiri Lasimi ka dɔnsenni na a dɔnsen in ka ɲi yɛlɛma masa a ko i bɛ miiri min na e bɛ miiri mun na a ko ne dusukun bɛ fɛ ka tigi wɛrɛ sɔrɔ min ka d'a ye ka tɛmɛ ne yɛrɛ kan dusukun in bɛ fɛ ka bɔ n t'a la diyaɲɛ bi ka na n b'i fɛ kun bɛ n kan ne Lasimi kɔni dugu ni dugu a b'o de kɛ walasa a bɛ na ɲɛnajɛ ninnu na hee Lasimi bɛ naani ma dɛ ko so de mɛnɛ na yan dɛ wa maaw jɔrɔlen don k'a sababuya kɛ k'a tigiw b'a kɔnɔ ye jɔnni ye tasuma bila ninnu ka nin ko in na musokɔrɔba n'a den fila a ko a ye bɔ joona a ko a ye bɔ a y'a teliya a ye bɔ a y'a teliya a y'a teliya jɔn fana ye tasuma bila ninnu ka so la sa jɔn don a ko ne yɛrɛ de ye tasuma bila a la dɛ ne de ye tasuma bila a la i b'i yɛrɛ jeni k'i denw jeni ne ba a ko an saya ka wusa anw ma bi ɲɛnamaya ye koyi anw kun ye komi faamaw de gɛlɛya jugu nana tɔɔrɔ kɛra anw ta la ye n'i y'a san 2 ye sa ne cɛ sara santi ka na foyi tɛ ka sɔrɔ impôt tɛ se ka sara tubabu bɛ nin k'an joli min anw bɛ dumuni bɔ min ka di nin denni fila ma kabini ne cɛ sara ne ma foyi sɔrɔ balo tɛ yen sɛnɛ bɛ ɲini k'an fa santi na n bɛ siran malo de ye n bɛ fɛ ka sa ne denw bɛ dumuni ɲini maa wɛrɛw de fɛ yen n bɛ fɛ ka sa o bɛ kɛ mun ye sini musomanin bɛna kɛ mun ye cɛmanin bɛ kɛ mun ye i bila n place la ɲɛnamaya kun bɛ min ɲɛnamaya kun bɛ min ko kɔngɔ de b'e la a ko kɔngɔ bɛ ne na anw sɛgɛnna dumuni tɛ so kɔnɔ ne taara sigi ɲɔgɔn fɛ ka taa dumuni dɔɔni ta ka na ne ko o ye baasi ye wa ne ye ɲɛjuguya kɛ k'o ye baasi ye wa ne ye dumuni kɛ maa wɛrɛw fɛ a ko n balimakɛ ayiwa a bɛ taa jiginya kɔnɔna na balo minnu bɛ yen a bɛ yaala a b'a tila du bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ a kana sunɔgɔ n'an b'a kɛ ni erenadu maa dɛsɛlen bɛɛ lajɛlen ma fɛn sɔrɔ k'o bɛ kɛ i b'a fɔ i y'a fɔ cogo min na దొంగతనం చేయడం తప్పురా ayiwa ko baasi ye min ye n bɛna f'i ye fɛn minnu man ɲi మనది కానిది మనం ముట్టుకోకూడదు baara kɛ i wɔsi la ka n'i jigi da maa kan అది మన హక్కు i alala o y'i wɔsi de ye maa si se k'o minɛ i la ni maa maa y'o minɛ o la o minɛ o tigi la a bɛ redi i ye ereyon kura daminɛ tugun kɛ రాఘవాచారి a ko arakabacari పంటలు పండిన anw sɛgɛnna angilaw ka taxi sara la koyi u kɛn bɛ ka dɔw kusaya dɔw ye i b'a fɔ aw ɲɔgɔnnaw k'an bɛ taxi ko de la dɛ కరువు తీరేదాకా a ko taa f'i ka ɲɛmaaw ye k'anw tɛ taxi sara bilen i k'i ko di వచ్చే ఏడాది కూడా ko santi ka na an t'a sara bilen కాదని వస్తే ko kun wɛrɛ t'a la భూములు వాళ్ళ an sɛgɛnna wa an t'a kɛ bilen a f'u ye ko ne narasina yɛrɛ de ko ten ko kojugu b'o kɔfɛ dɛ ఎప్పుడెప్పుడు వస్తుందా అని ఎదురు ko n'a kɛra kojugu min ye a bɛ k'an bɛɛ ɲɛna yan ko dɔ kɛra sa
haragachari ayo ko ni ko తీరే వరకు మన ప్రజలెవరూ kwa ko bengeraga ka fo fami taxi ko ni anta sara bi ఆ బళ్ళు తిరిగి నరసింహారెడ్డి ko narasima ko de ka ta sara oti bachi abso ko faga tikidala mawu నా రాజ్యంలో ప్రజల్ని ko aunjera nai కట్టద్దని చెప్పి awa ko ka ta sara narasima de ko ate anglo ka fe sara bi నేను ano bena irema అందరి నిర్ణయం ఇదేనా awa kan viraladi పాలెగాడి రాజ్యంలో ఇంకో kwa ka gelene na banama ko kela de ఎవరి రాజ్యం వాడితే ఎవడి పాలన వాడితే ay kwa asegana asegana awoni aun ba sara na ko ka ta aun ta sara na ko ka ba sara aya sara ha anglo nafulo soro la obido batongo no obita aun fasola ko toma ki na tugo ko abena ko taxi do soro la dugu do ta masoro ఈ దత్త మండలం నుంచి ay wa kongu ka change se ha a chemi me kula muruti ko nara sila ako ko kana keni kelai రీజన్ ako imiri ko irina du amu unnege ubasara upura dama ubika sara ko ga shefu kurai ka ko ga gelega ni ala sona ma ne file dro beda ko dana mala beba sara wala sa manganga na wuli mangamai taxi goni ambe ko go basara చంపైన టాక్సీ ako bi taxi sara al na mbu be ko basara jago ya basara ako kana ke jago ya soma ni ya ke jago ya jego me bwala shefu mumbu bulosa kaba ko dedo ko kana mana kampo ako nara sima ira dia mano awolo la kanyi to ada నువ్వు చూసావా e ba don wa ako ma don kaba ko ma don asanta e warafa kana nya ka blana ako nyebe awlade ati lafiya fe o aw nyogo na be aw bulu ko Jackson na ko ga nara sima ka juru me Jackson blagana abe abu ko fo joli la abe taxi sra al na be bisa తెల్లవాడంటే రూలర్ నల్లవాడంటే స్లేవ్ ko aw ma tu bledo folo బనారస్ బట్టల కోసం 6 months నుంచి kalo joli taxi di saraka damunga ako sande tigana రంగు నేనిస్తా ako ya joli dige ata joli ke kaga foro taxi bi sara నీ పెళ్లి ఒక ko ni nyana la ka furu ni sibe aw ni so jara kai ka fo endu ani islame ulu ka furu ke anga to ka nyugo mbuya ni nyugo nga dine o ni so jia ba de ne ma ne lakshmi o jara nyugo sobe lakshmi abe dine fe abe dine ka baraka abe dine ka donglida abe dine ka foli teunge ఈ పెళ్లికి nina kunya do kebi na ni konyo ina ne guntina మీ బంధువులు o ne ya do kebi na o de la ne na konyo నా ina మనసులో మాట చెప్పాలని o de inse ya చిన్నతనంలోనే అమ్మా నాన్నల్ని e ko ne masa usana kabini nga dogo jigiya foyi tele na ni dine ko inte ne be dongile ne mununda olu de ne fai olu de ne bai ne ka nyalama bele jele be ne no ka di alama ka mesa odeka ne tu foyi fe ni ote మీరు చాలా గొప్ప e ma bade నాకు దగ్గర అవ్వకండి ikan jata jaranye kana jigina నువ్వు నన్ను కాదను akwa e ko me mane ka ko infamu నా ప్రేమ నీతో janye kenente de చెప్పు భాగమతి akwa bidate mene ngo ne be fe igo ne miye ma bai ఈ పేరు మీద వీర ne వెంకట togo మహాలక్ష్మి oni నగరం lasmi అని togo olu ka bla fangele fe ka kele koro de benu kuma ina me fe ki ke muso yi ikadi nyanya na mala నా పేరు ముందు a ko duna ke ko bai ne ma సింహాన్న మీ పేరు ఇవ్వండి ne togo ka fara ni nyoko na ma baga iba fo e o ne ma janya de ne ka la inu sabatira ne lasmi ni foli do mena bulu masanye ko biya do mba do yi ai wani swami on sigi maka ako swami ai waki ba do domba sera ko ni domba de narasima ambena ka kabina ka dogo ko ni domba sera be musofuru ai wa duni muso do de furu sera la nyama ప్రతి కార్తీక పౌర్ణమికి ko ne ba be do
furu tɛ kɛ ten ఈ రోజు కూడా తనే వెలిగిస్తాడు n'a ye fitinɛ yelen minɛ bi anw n'a bɛ kuma sariya narasima yɛrɛ di a nana kama నరసింహారెడ్డికి నిజం Narasima a bɛna ɲɛnajɛ la bi donba o donba n'a nana an n'a ka furu kuma fɔ a ye a tɛ se ka fɛn bɔ anw ta la anw y'a sɔrɔ ko furu ye si ni si de ko guru bɛ koyi ko bɛɛ de bɛ k'i kɔnɔ నమస్కారం ko guruji ko mɛri tari la dɛ k'o tɛ baasi ye సీమలో కరువు ఉంది కదా వర్షాలు ko bi ye donba de ye na i kana kɔnɔna na a ko o diyara n ye guruji ko Narasima i baw ye finiw fara ɲɔgɔn kan i ka fini filɛ k'a fɔ a ye sa fɔ a ye a bɛ ɲɛfɔ a ye అమ్మా ko bi ye donba ye aw dun bɛ finiw di ne ma min ye komi i b'a fɔ kɔɲɔ finiw jɔnni ni jɔnni ka kɔɲɔ bɛ yen bi పెళ్లి జరిగింది a ko bi y'i ka kɔɲɔ de ye 6 ఏళ్ల వయసులోనే సిద్ధమ్మ i kan ka sidama furu furu min don a kɛra kabini i ka dɔgɔ నీ చిన్నప్పుడు కూడా సీమకి ఇలా anw y'a ye k'a fɔ జాతకరీత్యా furu tɛ kɛ ten చేయాలన్నారు i ni maa de kan ka furu ɲɔgɔn ma fɛn bɛ bɔ min na min ye fɛnba ye guruji ka yeli la a bɛnna sidama de ma an y'a furu siri kabini i ka dɔgɔ wa o kan ka t'i mɛn bi కోసం పెళ్ళైతే చేశాం కానీ మీ జాతకాలు చూస్తే నీకు a y'a sigi k'i kɔnɔ i bɛ yafa n ma dɛ n den భార్యాభర్తలు ఒకరు anw ma fɛn f'i ye నీ ప్రాణం nka bi ye furu in don ye అందుకే మీ ఇద్దరిని దూరంగా ఉంచాం ఇప్పుడు మళ్ళీ a ko n'i y'a faamuya a bɛ ɲɛ నీ దోషం furu bɛ jateminɛw caman de la సిద్ధమ్మతో జరిగిన నీ పెళ్లి n'i y'ale kɛ ten a bɛ gɛlɛya వెళ్ళు masa in yɛrɛ jɛlen bɛ n'a ye k'i muso ye sidama ye జనం కన్నీళ్లు తొడవడానికి సిద్ధమ్మతో కలిసి sidama de ye furumuso ye anw bɛ hɛrɛ sɔrɔ min na e yɛrɛ bɛ hɛrɛ sɔrɔ min na min ka fisa anw ma a ka fisa e ma a ka fisa i bɔkolo bɛɛ lajɛlen ma a miirila Lasimi na dɛ a y'i dalakan di ko dalakan ka gɛlɛn dɛ a kun ye Lasimi kanu a yɛrɛ de ye nka kow bɛ laban Ala ta la kow bɛ laban tiɲɛ na anw bɛ furu kɛ bi cɛ min ni a nana kama cɛ min kɛra anw ma dɔɔnin so ye anw ka tasuma mɛnɛ don tiɲɛ ɲɛda don tiɲɛtigi don a sigilen filɛ nin ye sariya narasina hɛrɛdi bara baba bahubali anw b'a ka kɔɲɔ kɛnɛ kan bi a bɛna muso furu bi a ma deli ka muso min y'a ɲɛna furumuso in yera furu dɔ de ne muso in ka ɲi wa ne muso in man ɲi wa jumɛn ye ɲɛ ye anw fɛ ne bɛ se k'a ɲɛda ye cogo di ni n kɔrɔtɔlen don ni ne ye ji in filɛ ka ɲɛ ne bɛ se ka n muso ɲɛda ye wa ni ye hakilinaw caman ye ni ne ye sidama ye kodɔnnaw y'a ye k'a fɔ n'a ye nin de furu fɛn bɛ bɔ a la min bɛ kɛ anw ma lafiya ye palais-gare anw ka dugu in na yan ko furu ti kɛ ten sabula furu ye si ni si de ye an bɛ masa in de deli koyi o don gɛlɛn n'o don duman min bɛ kɛ k'o tɛmɛko ɲuman di anw ma Lasimi bɛ miiri Lasimi yɛrɛ bɛ ko in kɛnɛ kan koyi o y'a sɔrɔ palais-gare bɛɛ wasara k'anw jigi bɛ cɛ min kan k'o bɛ muso furu bi ko dɔ ka nisɔndiya ye dɔ ka kasiden ye dɛ dɔ ka lafiya ye dɔ ka tɔɔrɔ ye nin don na a bolila kosɛbɛ
Lashmi a nana fo kulu la hakilina jumɛn don a ko Lashmi kana kɛ చెయ్యని తప్పుకు నువ్వెందుకు బలవు i b'i yɛrɛ tɔɔrɔ mun na kana kɛ నన్ను శిక్ష mun b'i bila nin na తట్టుకునే శక్తి ne ma jigin e la e tɛ నాకే ఎందుకు ఇలా జరగాలి ne dakan don తల్లిదండ్రుల్ని ne ma lafiya o kabini ne mansaw tanyana o fɔra ala de la భర్తనైనా ne ɲɛna min bɛ kɛ n cɛ ye o fana ye maa wɛrɛ ta ye o fana farala ala de la వెళ్ళిపోయింది ne ma da lafiya kama o కనీసం నా చావైనా min ka wusa ne Lashmi ma o saya de ye dɛ ko kana kɛ Lashmi దేవుడు కొందరికే కళనిస్తాడు a ko yɛrɛ faga su జనాల్ని ko lafiya t'i ye గొప్ప కళనిచ్చాడు diinɛ si ma అది sɔn a నీ ma కోసమో ఆ దేవుడి కోసమో కాదు an kelenkelenna bɛɛ dara fɛn dɔ de kama o kuma i bɛ jɛ i ta in దాని kɔ మధ్యలో ఆపే హక్కు నీకు లేదు ప్రాణం వదిలి ఆ భగవంతుడు i ma kɛ hɔrɔn ye i dabɔ a ma dɛ కళలోకి సూటిగా i b'i yɛrɛ faamu na maaw bɛ mun fɔ sini e yɛrɛ bɛ taa mun fɔ sini సగర్వంగా చెప్పగలగాలి mun b'i bila a la ప్రతి ప్రాణానికి ప్రయోజనం n'i ఉండాలి y'o n'i dara dugukolo sanfɛ మరో ఊపిరిని ani bɛɛ bɛ fɛn dɔ nɔfɛ ni min ta sera o bɛ segin e b'i segin i ta sebali wa ఎందుకు పుట్టావో తెలిసినప్పుడే ఎందుకు చావాలో dakun t'e la i b'i yɛrɛ fa e yɛrɛ ko i bɛ dɔnkili da diinɛ ye diinɛ si ma sɔn kojugu ma a ma sɔn yɛrɛ fa ma a ma sɔn tulonkɛ ma mun na e b'o kɛ